بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والحادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بل ما أمجك على تنوك على بركة أمبسالي دنفولا سون هرمك نوي على كرام محمد أنا سمغو ani mawmade tuguru ko fukata jodonse alakanen aw bela jelenye o jamakulu sanmoyna an karamogo alhaj Muhammad Lamin Haidara nasigoro benimbe yoro jambuguma ladala sango sa anaka zawiya mawbe faranyogon ka mauludu nyenamaya mimbato kusumali mimbe ke kirakola ani fasamantiya mimbe ala kirakola ka nyefoli ke mawye o hukumu konna na ka beni nyinai bara nunum bela jelen kera ka be marsikalu tle kononto ma samba fla ani ta ani kononto akene konna na anga karamogo baw muye laseli kela nganawiye a chaman kumbe kenen konna na wala saka sikana maw lakunu ala kirakola ani nafa mumbe mauludu ere anyena mayalila akene kono Sherif la Jabarani Togoyala min sorolay anga jeka anyamada ofe والمشعر الحرام واجتناب الآثام وتربية الأيتام والحق وتلاوة القرآن وتصبيح الرحمن وصيام رمضان والوعي المعقول والكرم والجود والوفاء بالغرور صائم الرغبة والترغيب والمغفرة والنديم والحوض والقديم النبي الأواب الناطق بالسواد المبعوث في الكتاب ambi bela jelen fo ikana Allah mima anna tola soro ya rabbi ala kanu ke ka ta tola soro aka do annana kena minka ni kira ko kena de ni ala ko kena de aka do anna tola abi bo aka soni ngania fenfe fukata asegi abi nakata asegi ala bi baraji da bela jelena aka tamana khutwa kelen kelen nabo ke kana ala bo baraji dama muna ay ngania min ta ka be na ala kira ka bangini kenaka bawo atamana ala kama de kana o kuma abina segi o ala kelen kama ka kla ka sigi ka lameni ke o ala kelen kama o kuma sigata la fiyo o sara o be di siga fo itala o kuma ay khutwa fenfe ke abela jenen sara bi dama o kuma ala kan sara sara tugo nyumana o kuma silamen ango amikira ka bangini ka no o de mauludu nabawiya nga ame akilejin ka ni zawiya ka kena sigilende nyonte depuis mauludu shu sheko ye mauludu aya barati mo nyana hakla yoro jambu ko wolu ba kalama kamne mauludu shu kana dengono shula aye kena sige aye ala kra ko ayo barati hanama do nyana ayo foka ala kra mo mini ala kra kanu ya o kuma ni zawiya ka mauludu kerengerelende ka sigi carte kona o kuma ambo o mauludu kenade ka o kuma nan sigira o alakira ko keneka o kuma alakira ay la yini munun ke na ay la yini munun nyini islamo fe o kuma akaka anga do olu da kunya kelengelo kono ko lu fo mo nyana o kuma na alhamdulillah rabbil alamin ne alakira ka te badon no ode imam ali radiyallahu anhu wa karramallahu wajahu ne sahaba belebele ni ali togofora sirufu bona ni ali togofora akile be jing ala kira ka bondala o kuma imam ali ala kira o doni o sogona nay imam ali o ya bondar o kuma dondola o imam ali ale rebe ala kira don ni don dai o imam ali chawdo de nana nyininga ako imam ali mba feki nyiningal nanina ikan jabi de mba feki nyiningal nanina ika o jabi de o che nana ay imam ali nyiningal jumena ako ma huwa alwajib wa ma huwa awjab ay imam ali nyiningal ko feñ mende wajibi
aklala ka nyiniga tunu feñ mende wajibi aka bon ka teme wajibi yaraka o kuma ni bela jele ye nyinigal keleni balma ken ye kelen ako flana o ejmene aya nyiniga tunu ako ma huwa al qaribu wa ma huwa al aqrab ako feñ mende be no o kasrun imam ali ko o kuma feñ men fana be no o kasrun ka teme surun yaka ko imam ali mba fe kan jabi ni kuma kan fana na ni nyinigali o ya aflana asabana ejmene ako ma huwa al ajibu ako imam ali ko feñ mende be no o wajibi wa ma huwa al ajab feñ mende be no o fana kabako yaka bon ka teme kabako ka ako ma huwa al ajibu feñ mende be no o de kabako e wa feñ men fana be no o kabako yaka bon ka teme kabako yeraka ay imam ali nyinigal nani nyinigal sabanai o kuma nanna o ejmende ako imam ali ma ako ma huwa as-sa'abu wa ma huwa al-as'ab ako feñ mende be no o ka gele wa feñ mende be no o fana ka gele ka teme gele yaka nyinigal dafara nanna ay imam ali nyinigal ni nyinigal nununa imam ali ibn ajabi ni nyinigal jabi folo ejme ako ama imam ali ko ama ako wajibi no ode nyinigal folo ni ko ma huwa al-wajib ko wajibi feñ mende ako wajibi feñ yede ko eto atu ko ode katugo ala ko ka ala bato ko ode wajibe jonka o kuma islamen imam ali ka jabi folo ode ni de ala batole katugo ala nofe ala ko ode wajibe jonka o kuma na fora ko ala ko wajibe jonka o ala obi don togodi wala kama hadisu kudusi binana ko irafuni qabla an ta'buduni fa in lam ta'rifuni fa kayfa ta'buduni ayen do folo yana kane bato o kuma na aw mane don aw bene bato chogodi o kuma ala don o de nyinnendo yani ka bato ke fan o fembe yani ka ke ika nyenyi ka don de folo o kuma ni yo nyenyi ka don o kuma ebe soro ka ke togo nyuma ke o kuma o ala bi doni jumende mbaden an nyinana o de ko an kema ko de ke bolo ko fe fen bi o ye jumende o de kalan yede o de kalan dina kalan ala be dono o de o kuma an kema ka kalan an kema ko blan bolo ko fe bi kan nyina kalan ko ka ke bolo ko fe fen la siyama ala ko kalan ko bla ko fe bawo muna ko sarata la ko ni e ala ko kalan ke ni klala ko barat ti soro Allahu akbar eta do mo mi no e ala ko kalange ko le safihi retrati ala ko dombaw ko retrati de to ola ala dombaw ko retrati de to la ka fo ko ni blaka o barala o tala ko i korola i retrati la o tala kuma ibika korakata yazdadu ilmuka wa yazdadu nasibaka ibika korakata kuma doni bi jidi kata kuma ibika korakata ni yoro de bi boyen kata fe ambi ala tandu ka barakada ambi deme nyini ala fe amba wali nyumando aka nema wala ambi siriya ka fo batuma site fo ala akelende do njenyogon sita ila hali asila ambi siriya ka fo an kuntigi ananga nabi nyumano muhammadi ala ka jonyumando aka chidendo nemani kisini bonyani baraka caman baka anaka koleuka ana jenyogonka ani mogo turaw ko ni nyuman keli fo ka se dina ka duma ya rabbi alaka anfara wuluka o temelen ko fe ambe bela jelen foni islama ya ka foli kan no ya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh no boray ambe ala barakada ala min sira ka nogoya anye saluni wati na ayinin kenen sigiya an wuli tola ko ala ka sanwereira anna alhamdulillah ala yiwoira anna ka soro amma foyi sidi alama caman fana bennani kenen ye salun wolu ma ɲinan ta soro wala an minnu y'a soro an bɛ ala barakada wala ka waliɲuman dɔn n'o bɔra yen an ka cɛkɔrɔba an'an ka shehu an'an ka karamɔgɔba n'o ye Muhammadu Amin Haidara
amba fo ka barakada kusube amba nyini Allah subhanahu wa ta'ala fe halibi alaka si janni kenya di annama alaka me anya koro ale min kera sababu ka an fara ɲɔgɔn kan nin kɛnɛ in na k'a fɔ an ka kɛnɛ sigi alakira bonyali kosɔn an ka kɛnɛ sigi kɛnɛ min ni an bɛna alakira ye o kɛnɛ kɔnɔ nin kɛnɛ ninnu sigi kun de ye adamadenw ka se ka alakira ye sallallahu alaihi wasallam an yɛrɛ bi an ka karamɔgɔ dɔn cogo min an'an ka shehu an mako tɛ foyi si la ni alakira tɛ sallallahu alaihi wasallam an b'o seereya a ka kow la an b'o seereya a ka ko kɛtaw la o la n'a ye kɛnɛ in sigi ko a bɛ alakira sallallahu alaihi wasallam ka bonya yira a bɛ alakira sallallahu alaihi wasallam ka fisamantiya yira o tɛ bala an na o y'a ka ko kɛta ye kabini bi ma se o la an bɛ a fɔ o la k'a barakada o la alakira sallallahu alaihi wasallam min ni kɛnɛ in sigira a kama alakira sallallahu alaihi wasallam ka bonya a n'a ka fisamantiya maa si tɛ se k'o fɔ i bɛ dɔ de fɔ i bɛ se ka dɔ de fɔ min b'i ka hakili la walima min b'i ka dɔnniya la sinon alakira sallallahu alaihi wasallam a ka bonya a n'a ka hakɛ a n'a ka lahaliya wo dogolen de don danfɛnw na i n'a fɔ ala ko yɛrɛ dogolen de don an na cogo min na o la alakira sallallahu alaihi wasallam ale min n'o cira ka na adamadenya kunnadiya ka na an bɔ filiw la ka an bila silatigɛ jɛlen kan ka kɛ sababu ye bonya o bonya n'a bɛ adamadenya la bonya in bɛɛ lajɛlen sɔrɔla ni alakira de ye sallallahu alaihi wasallam o la an tɛ se ka foyi si kɛ alakira ye an bɛ se k'a sara min na o de kama Allah subhanahu wa ta'ala y'a ɲini an fɛ ko an ka to ka sɔli a kan o sɔlili min n'an b'a kɛ alakira ye sallallahu alaihi wasallam o fana tɛ fɛn fara alakira kan a bɛ dɔ de fara anw de ka daraja kan sinon alakira sallallahu alaihi wasallam ala y'a bonya ka tɛmɛ bonyaw bɛɛ lajɛlen kan foyi si tɛ yen min ni ala ma k'a ye fo k'a fɔ ko danfɛn wɛrɛ de ka ɲi k'o kɛ alakira ye o tɛ yen bilen o la an bɛ an yɛrɛ kun ka baaraw de la an bɛ alakira bonyani minnu kɛ ani an bɛ alakira kɛnɛ minnu sigi an b'o sigi an yɛrɛw de ye an b'o sigi an yɛrɛw de ye k'a sababuya kɛ n'an y'o kɛnɛ ninnu sigi ka alakira bonya a bɛ kɛ sababu ye anw fana bɛ bonya ala fɛ ni ala ye fɛn o fɛn bonya maa min y'o bonya o b'i fara maabaw kan k'a sababuya kɛ i kɛra ala ɲɛsilanya jɔn ye ala ko wa man yu'azzimu sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub a ko mɔgɔ min bɛ yen ala ye fɛn minnu bonya maa min b'o bonya o b'i ka ala ɲɛsilanya de fɔ o bɛ kɛ sababu ye i bɛ kɛ ala ɲɛsilanya jɔn ye a bɛ kɛ sababu ye i bɛ fara maabaw kan k'a sababuya kɛ i ala ka fɛnbaw bonya o la fɛn foyi si tɛ yen fɛn min bonyalen de don ala yɔrɔ i n'a fɔ ala kira bonyana cogo min na o tɛ yen. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله وبالله ومن الله وإلى الله وعلى الله وفي الله وصلى اللهم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم آمين يا ربي. ورضي الله عن القطب المختوم سيدنا ومولانا الشيخ أحمد بن محمد الشريف الحسني التجاني وعن جميع خلفائه ومقدميه أحياء وأمواتا وأنا بهم آمين. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبالي الإسلام أنسجل هيرلا على كان يمول هيرلا. آمين يا ربي. على كان غبطو منه. آمين. على كسبب يمون كاين. آمين. على كان لباني. آمين. على كان همون نغيا.
ala k'an lebu sutura ala k'an labila ala k'an sago d'an ma ala k'an ɲɛ farako ɲɛ ala ka hinɛ an ka taabaw la ala ka yafa u ma ala ka hinɛ an yɛrɛw la ala ka yafa an yɛrɛw ma ala k'o kɛ alakira kama ala k'o kɛ shatiyani kama salli ala rasul an bɛ lamɛnbaajɛkulu cɛ ni muso denmisɛnnin maakɔrɔ an bɛ bɛɛ fo alisilamɛya ka fokan na kɛrɛkɛrɛ ma dɔnnibaga minnu bɛ kɛnɛ kan ani kalandenw ka bɛɛ don karamandenya la ka bɛɛ fo alisilamɛya ka fokan na foroba foli kɔfɛ an bɛ foli kɛrɛkɛrɛ ni kɛnɛ yɛrɛ sababu ɲuman ye n'o y'an ka sɛku ye sɛk Mahamadu Amin Hayidara ala k'a nafa n'a barika ye an bɛ ciba ka kɛnɛ sigi de la sallallahu alaihi wasallam nin kuma ninnu bɛ sabatilen don Kur'an kɔnɔ n'an ko an bɛ kuma nin kan nin ye a dama walanda de ye an sigila Ahmad al-Bashiru kosɔn n'o ye Seydina Muhammad sallallahu alaihi wasallam Seydina Muhammad yɛrɛ ye jɔnni ye bazurul khalqi danfɛn bɛɛ kisɛ sumansi i bɛ taa min na n'a bɛ falen danfɛn bɛɛ sumansi o de ye alakira ye kitabutigi b'a fɔ ko lamma arada al-haqqu ijada khalqihi أبرز الحقيقة المحمدية من أنواره ثم سلق منها الأوالم كلها أولوها وسفلها على باك مسألة كلي ويا صرف فويتي على كلمة أكم مسألة ما منا على يا الله نيني كوابي في دانفون كي أي منك محمد حقيقة محمد يرى محمد أوريجينال ko ala ye a yɛrɛ nɔrɔ a yɛrɛ nɔrɔ dɔ de ta o y'a sɔrɔ fɛn foyi tɛ yen fɔlɔ k'i bɛ fɛn min ta k'a dilan k'a kɛ fɛn dɔ ye ni bitɔn in fɛn dɔ de taara ka dilan ka kɛ a ye telefɔni matière dɔ de taara ka dilan ka kɛ a ye dugumakolo fɛn dɔ de taara ka dilan ka kɛ dugukolo ye hadamadenw fɛn dɔ de taara ka dilan ka kɛ hadamadenw ye n'i y'a ye i bɛ fɛn o fɛn dilan o k'a sɔrɔ fɛn dɔ de bɛ yen i bɛ min ta k'o dilan ka k'a ye ala kɛra hakika bɛ dilan tuma min na o y'a sɔrɔ foyi tɛ yen ala b'a ka masaya kɔnɔ ala kelen Muhamadu hakika a y'o bɔ ale ala yɛrɛ nɔrɔ de la summa salaka minha al-awalima i ɲɛ bɛ fɛn o fɛn na sanfɛfɛn dugumafɛn ɲɛnama su ala ka sɔrɔ k'a bɛɛ lajɛlen dilan ka bɔ o nɔrɔ kelen in na olu waha wa sufulaha minnu bɛ sanfɛ minnu bɛ duguma kunnandi kunnango jɛman finman nin bɛɛ dilanna ka bɔ fɛn jumɛn na matière min taara ala fɛ ka dilan ka kɛ nin bɛɛ lajɛlen ye o ye Muhamadu nɔrɔ de ye o kosɔn kodɔnnaw b'a fɔ o ko fɛn o fɛn ma bɔ ala kira la o tɛ yen n'i ye fɛn o fɛn ye yen o bɛɛ bɔra ala kira la wa danfɛn bɛɛ bɔra ala kira la hakikatan a tiɲɛ ye min ye bɛɛ bɔra ala kira la bɔ ala kira ye fila ye ka bɔ ala kira la fila de don n ko fila de don fɔlɔ fɔlɔ o ye alamu zarra ye k'a sɔrɔ foyi tɛ yen an bɛɛ bɔra ala kira la bɔli filala sirifin ninnu o ye a nana n'a farikolo ye dugukolo sanfɛ minnu bɔra a la n'a bɛ fɔ olu ma ko alul beiti ala kira ka sokɔnɔ mɔgɔw o ye ala kira bɔnnaw ye an bɛ boli boli la minnu nɔfɛ nka hakikatan yɛrɛ yɛrɛ la bɛɛ de bɔra ala kira la fɛn fɛn ma bɔ ala kira la o tɛ yen o kosɔn ciba yɛrɛ b'i kanto yɔrɔ dɔ la a b'a fɔ ko inna allaha khalaqa nura nabiyyika sallallahu alayhi wa sallam inna awwala shay'in khalaqahu allahu
نور نبيك ثم جعل ذلك النور يدور في قدرة الله إلى ما شاء الله ولم يكن إذ ذلك لوح ولا قلم ولا سماء ولا أرض ولا جني ولا إنسي ولا شمس ولا قمر ولا جنة ولا نار ولا أبيض ولا أسود ولا أحمر ولا أمام ولا خلف ولا فوق ولا تحت ولا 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 ko kira Muhammad mana mina ala ko kabi glalike ay Muhammadu noro de folo gla sallallahu alaihi wasallam noro ka suraka bla ale ala kan masaya kono abika ala boto ala kan masaya kono ay 100 miliyari chaman ke ula hake min kadi ala yere yidama fo o hakela lillahi alladhi أنار الوجود بطلعة خير البرية سيدنا ونبينا محمد كوكب العناية الربانية ومصباح الرحمة المرسلة اللهم صل وسلم على الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم آمين يا ربي أحباب رسول الله إخواني وأخواتي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته دمله أمبدي الإسلام على كركان بو نعم أمد ووكي أنغا شيخو يوري كاغلي والله أمي الله تندو نعم نعم نورو من نانزغي مبالا على كران نورو دودو والله parce que dieng ko met dibila ala e dieng bot dibila ni ala kara norode sallallahu alaihi wasallam ala don dolo kise ala kara du hinak le de min jirama ala fe ala kara du sallallahu alaihi wasallam ma chaman tine bolo sogodo ko klala bela yoro wero de bamulo nangwambi anga moteru wili yando yoro soroble mutare mi menna diesel do abe wuli la folo kungolo yere ma yigi yigi ase ka wuli ngene nga sukudugo ya befo ale amit go ke ala ka sanwore jirana ala karayre ko te sallallahu alaihi wasallam fa min nuri khalaqa allah kull shay damele ni mora yere dakono namo ako foyte ala bolo aye minna mimma bone ala kara norola wallahi wati kasugo ko ka ma chamendia noro nyele mana amba dama fe aboko lama namo kado alijine kono noro imala namo noro imala kunda do amba hawa daraka bwala aje kanya kamaga ajuli makadi ni kado kaya ya dajibi shurud kuma amba dama ya bulu bo kwa ba dala meleke ko kani bulu ko shala fi ka fembo wallahi akom mimu ndebo mimu mo ndadu anyono flati a kele de do wallahi nere nyono flati a ngelende do onde nyondai ay boninga feche Allahu akbar meleke ya ta tige ma kwandi buina che fi ka fendi de namo furusiri damina na aljina kono asabatini kuma ma furusiri chogodi damele o anoro bila ama bangi folo namo ibina demunu wolo olu bina nyon wolo foka ta wolo nadira nyoma o kika duaw damine aye aljina kono ya ako duaw bi ke chogodi namo salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam allahumma salli anfa dama folo de ya damine ala ko fe tiens wallahi aye soli bi sabake amba hawa purusir lama amba de amba dama no noro de jigida
o noro indorala hawa e konota noro yelemana hawa fe de wolola noro yelemano fe noro inna sa fokana se nabi ilahi ibrahim ma alayhi salam nawya ibrahim taraka bla tasma kono kwa masi tasma mase ka jeni famina ajli nuri muhammadin sallallahu alaihi wasallam damale mbip masurunya noro boro la yelemana ismaila la ismaila e de munu wolo olu ye noro didi nyoma fokana se hashimu ma wallahi hashimu ye noro di shaybatul hamdima abi fo ma ko abdul mutalibi wallahi o ye noro di abdullahi ma yano ka noro de ma ya da muso ma folo fatima wallahi o ya noro di abdullahi ma abdullahi ye noro di aminata ma aminata ye noro bla duguma ala kira noro nana jiya kono sallallahu alaihi wasallam o noro folo min na dara ala fe o ni moru yeru bo fanyana اللهم صل على سيدنا محمد السابق للخلق نوره ورحمة للعالمين ظهوره والله لما جرك فعل كراي دمني صلى الله عليه وسلم كلي صلاة الفاتح موديما كم يقرب لا أو تفقوا اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق دس غلنكم مجون لا نقول دس غلنكم مجون لا ayi da yɛrɛ de sɔgɔn kun bɛ ala dala koyi a kɛ kun bɛ ka da de sɔgɔ a yɛrɛ dala ye foyi t'a bolo foyi t'a yɔrɔ dɔn a yɛrɛ de kun b'a yɛrɛ kala siɲɛ a b'a yɛrɛ bato ye sa miliyari sogodogo da sera a ma ala yɛrɛ b'a yɛrɛ bato mɛ a ye kira nɔrɔ dali min kɛ ka bɔ a yɛrɛ nɔrɔ la ala kira yɛrɛ ko amma ko ale san 200 kɛ a bɛ ka k'a fɔ subhanallah subhanallah ala ma o y'a sɔrɔ foyi tɛ yen wallahi wallahi ɔ n k'a fɔ n ko da sɔgɔn kun bɛ ala da la jɔnni y'a da yɛlɛ ka bɔ a da la ala kira sallallahu alaihi wasallam al-fatih lima ughliqa a kɔrɔ de ye nin ala kira de da yɛrɛ ka bɔ ala da la o mɛna ala yɛrɛ da ne m'a fɔ dɛ o mɛna ala yɛrɛ da bari ala yɛrɛ ko inni kuntu kanzan makhfiyan lam uraf hɛrɛ dogolen damandɛgɛ dogolen ne ala de kundo ma yɔrɔ dɔ ko n bɛ yen a ma dɔ ko n ye ala ye n jɔra a kan min kɛ a ka dɔn ko n bɛ yen ko n ye ala ye fa bi ka uriftu muhammadu ne donna ni e de ye o kumana jɔn ye da yɛlɛ ka bɔ ala da la ala kɛra tɛ wa sallallahu alaihi wasallam bismillahi wassalatu ala rasulillah silamɛw kɛnɛ ye wasalen don nin ye sherifu ka kɛnɛ ye a sheikh muhammadu alamin haidara ala teri don ala gundo ɲɔgɔn don ala ka waliyu don a tɛ foyi fɔ diɲɛ kɔnɔ yan a tɛ foyi fɔ ala ye diɲɛ kɔnɔ yan ko ni ala tɛ sɔn o ma ala teri yɛrɛ min n'a b'a ɲini a sigilen filɛ a y'a caman fɔ ala ye ka caman kɛ ala ye anw bɛ min ɲini a fɛ gundo min b'a ni ala cɛ ale yɛrɛ de b'a dɔn an ka jamana sɛgɛnnen don an ka jamana tɔɔrɔlen don a ka dugawu kɛ jamana ye jamana ka se ka bɔ bolo la a ka dugawu jaabi anw y'o nɔ caman ye a la anw y'o kɛwale caman ye a bolo ani ala cɛ ka ɲi kojugu donc ko dulonnen bɛ mɔgɔ minnu na minnu y'an ka sababu ɲumanw ye n'an y'olu don an ni ala cɛ ala bi sɔn bani hashimi an bɛ segin k'a f'i ɲɛna dugawu kɛ an ye i ka dugawu kɛ an ka jamana ye an ka jamana sɛgɛnna an ka jamana ɲanina anw yɛrɛ bi cogoya min na anw de tiɲɛna anw man ɲi an ma sira ɲuman yira denw na o de ye den bɛɛ halaki ka den bɛɛ ta tiɲɛ
an ɲinɛna an yɛrɛ kɔ an ɲinɛna lamɔ kɔ an filila an yɛrɛ ma kunu e ye lamɔcogo ɲuman sɔrɔ e ye den min sɔrɔ e y'o lamɔcogo tiɲɛ k'o to tubabuw bolo o kosɔn den bɛɛ kɛra dɔrɔgutala ni dulɔminaw ye wallahi Jawara nka ninnu ka duwawu bɛ se k'a dilan wallahi et surtout an bɛ kalo min kɔnɔ ni Solomani Danbele bɔra k'a fɔ an ɲɛna ala ye alakira bonya nin kalo in kɔnɔ ni cogoya damadɔw ye wagati n'a koron kama arajama juma su fɔlɔ an b'a Aminatu lajɔra alakira la sallallahu alaihi wasallam o ye bonyaba ye ala y'o di alakira ma o kosɔn ala ko rajab shahrullah ko rajaba ye ale ala ka kalo ye filanan kira ka sanayɛlɛn don n terikɛ bɔra k'a fɔ aw ye sisan ala ye nabi ɲuman 124 bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Baitul Maqdisi la k'u ka t'u jɔ arana k'u ka ɲɛmɔgɔba imamul mursalina wa imamul anbiya Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kiraw ni nabi ɲuman bɛɛ ka ɲɛmɔgɔ k'a bɛ sira la ka na k'u ka taa kunbɛn yen nɔ a bɛɛ taar'i jɔ arana ka alakira makono sallallahu alaihi wasallam akana du cɛla u k'u yɛrɛ yira a la u k'u yɛrɛ présenter la i n'a fɔ ni président bɔra avion kɔnɔ ka ministrew jɔlen to ani ambassadeur nin b'a fɔ ne ye a tɔgɔ ye di Kenya ambassadeur ye ne ye Côte d'Ivoire ta ye ne ye Niger ta ye ne ye nin ta ye ne ye nin ta ye olu b'o fɔ cogoya min na dɛ nabi ɲuman bɛɛ bɛ k'a fɔ ne de ye Nuha ye ne de ye Isa ye ne de ye Ibrahima ye ne de ye Yakuba ye ne de ye nin ye ne de ye nin ye u bɛ k'u tɛgɛ di alakira ma k'u présenter alakira la kelen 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 nin kɛra alakira ye kalo min kɔnɔ o de ye nin kalo kelen ye o kosɔn ala ko kalo in y'ale de ta ye ala y'o bonya di alakira ma bonya filanan k'a ta sanfara fɔlɔ la f'a 7 a ko mɛlɛkɛ bɛɛ ka jɔ arana ka alakira makɔnɔ ale bɛna alakira reçoit bi su in na mɛlɛkɛ bɛɛ y'a pari k'a labɛn k'i kasa diya k'i yɛrɛ majigin alakira Muhamadu ye sallallahu alaihi wasallam n'a bɛ ka tɛmɛ yɔrɔ minnu na olu bɛ salatu kɛ alakira kan fo ka taa fɔ ko alakira sera yɔrɔ la danfɛn ma deli ka se yɔrɔ min na ne ka cɛ y'a tigɛ ye sogodogo ye kuma dɔ fɔ ko ala ye diɲɛ dɔnniya bɛɛ lajɛlen di alakira ma a y'a di alakira ma don min su o y'a ka sanayɛlɛn don su ye ani ala sele ala ma ni ala kama Muhamadu i sera ma n fo o yɔrɔ la alakira y'a kunkolo jan sanfɛ a ko fɛn dɔ bɔra sanfɛ ka tɔni ale nɛn kan ko fɛn tɛ diya mɔgɔ nɛn kan k'o fɛn bɔ tuguni ayi ale kelen k'o kunu fɔlɔ mɔgɔw ni labanna mɔgɔw a bɛɛ lajɛlen kan dɔnniya ye ɲɔgɔn sɔrɔ ale alakira Muhamadu la sallallahu alaihi wasallam ala sɔrɔla k'a fɔ a ye n fo Solomani Danbele bɔra k'a fɔ aw ye sa alakira ko ala n'i ko ko ne k'i fo i fo cogo ɲuman bɛ ne bolo mais hakɛ bɛ a la ala ko n fo dɔrɔn Allahu akbar o yɔrɔ bɛɛ la alakira ko a ma atahiyatu lillahi ala n'i ko ko ne ka e fo foli caman bɛ e ye azakiyatu lillahi saniya caman bɛ e ala de ye atayibatu salawatu lillahi sali kɛcogo ɲuman bɛɛ lajɛlen bɛ e ala de ye saliko ɲuman bɛɛ bɛ e ala de ye o diyara ala ye kojugu ala ye alakira jaabi a ko cogo di a ko assalamu alayka أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام عليك كشبك تائك أيها النبي أي نبي نما ورحمة الله أني عليك هنا وبركاته أني بركة الله أكبر جورا على كرا صلى الله عليه وسلم كما إن جرى نندو علىكو السلام عليك كشبك تائك لنبودك أي على كلا جها أي على جابي أكو تقولي السلام علينا وعلى عباد الله صالحين أكو على iko kishibe ne ka tiɲɛ don dɛ mais assalamu alayna kishibe kana anw nabi ɲuman ba kɛmɛ ni ba mugan naani bɛɛ lajɛlen ye ani kira 100 ni 13 wa ala ibadillahi salihina ani ala ka jɔn ɲuman bɛɛ aw ni ne anw bɛɛ b'o kɔnɔ bijou an bɛɛ lajɛlen bɛ nin kɔnɔ wallahi jawara
melekaw ko yorola bi de sa nashhadu am melekaw be shereya an la ilaha ka fo ala walate illa Allah fona kala alaye wahdahu akilembe la sharika lahu janyon tala wa nashhadu bi am shereya anna muhammadan ka fo muhammadu min fle ala bulaye abduhu ala ka jonu wa rasuluhu anaka chide sallallahu alayhi wa sallam jawara kama bi kata bi fokata bla tleta niko subhana alhayyu alqayyum doba ko subhanallahi alhayyu alqayyum me aide min sebenendo subhana alhayyu alqayyum subhana alhayyu alqayyum shekeme soma o soma fokata se arajaba kalo tleta kabot letana katabla tlemugana subhanallahi al-ahdu samadu subhanallahi al-ahdu samadu kabo mugana katabla bisawala subhanallahi ar-raufu subhanallahi ar-raufu niye nin tle bisaba dafa afotola ina fanyi ni mbi fetoko yamina tle bisaba do iye fenfen ke ini alate alaba bela jene yafa wa do ni fenfen ni alafe alaba bekiye alakira muhammadu kama sallallahu alayhi wa sallam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين تنبأ عليه مربانا ناتيني كوماكو أتيني دوني فوكو مرو تلالا okumana otlala o matla de dobe mina munfo ayi be ko mufo de ayi do fo fenwo feme kene mamba be foni ala na kirai wallahi betlo bi ka folla wo be ka foli mena ala na kirai mi jamana mbere jeli foni ala na kirai jamana be bi ka folla mena ala na kirai mi president foni ala na kirai president bi ka folla mena ala na kirai almamu nyamo mali nyamo almamu bemba fona ala na kirai ko almamu nyamo ko islam to nyamo ko be fona ala na kirai famonka nyamo nunu mbo fona ala na kirai ko fama bela jelo fo ala na kirai odona mimu minna ko dona mimu minna o mimu ya ala ka mimu ye we mimu ya ala ka mimu ye de wodo koson antise o doya o mangani doya yi muna ale mimun kilenta mimun kilen ya ala tay mimun kilen aflana yudi fangama Allahu akbar qul Allahumma malikal mulk Allahu akbar ما لك الملك ما فلان عليه ملكي ايودي فنما ومورو جونا الله فنga fane fendo de anga hakiletu fen file be no nyena kele be bansisa foyiti toy nga nu fen fle manye anga qur'ana dona ko anga tal kaba sanfe ala te zeman fo ko fen me o koye tiya ka fode muru kanye fama ka salen Allahu akbar jamana dlafle o de sira kelen few ay انما يصل من عباده العلماء الله اكبر على كتي هيدرا منهم بسرني على العلماء الله اكبر العلماء ورثة الانبياء الله اكبر روب دم كراو بلاسي دلا الله اكبر اني كرا ناني دون اقوالا كهيرك يوا ايالا تهيرك يوا ala etloma mindo ni ya tige dun iko ika sigi sumana wa ay sigi sumana we fangai Allahu akbar nin filaka kan boye Allahu akbar
hakile be tora nga fanga ka bunya akado akabunya kalvalendo ali mundema Allahu akbar ali mun ka bunya kalvalendo ala kira dema sallallahu alaihi wa ala kira ka bunya kalvalendo ala yarama ala ma kalfa foima كان ولا مكان وكونا المكان ودبر الزمان ليس له قبل ولا بعد ولا يمين ولا شمال ولا فوق ولا تحت ولا كل ولا بعد كان ولا مكان. الله أكبر التكبير التكبير واحد على بي فويتي سكاكي الله أكبر سودوت للالو ها fendo de be ni magarola masimi aba anwanse na bunan ka bwara afitini no na benan ka bwara ebe shiba ga masin ta ni masim bele bele ni afitini benan ka bwara e ba do fitini te bi ba bu ab bin ban bun ba bi bu be ni ko alta ala krefe ni fo kun yesi be mun nay e ba ni fo muna an ba fo la rokana to awu ko e b c d e f g bon côté a b c d e f g Allah akbar on fay o bi kele no fo ka ke mo de fede Allah akbar ala ina bila adama datuma mi subina kosa no tambi tana idoni wallahi na mina adama datuma mi na dlala na ya do ay adama ye tiri ta tegerawo ay tege ngele ne tundo tiri sundara tiri kunti tegena ay tiri kundara Allahu akbar ala ma tiri do ara ako Ahmad Adama etene ala don fieu tega min ya di ma fo ka jenne ala ye Adama ya tega nja agiyele ako ala memu fo ako aboye lan tafi Allahu akbar ako ana mimu fo ako aboye lan tafi Allahu akbar waka aboye lan tafi Usmana Adama ya tega jatuma mi daga ngele do ako ako Adama ma i in tiri kele nara ba bi bu ab ban bin bun ba bi bu be tiri kele nara Allahu akbar za zi zu az zan zin zun za zi zu ze Allahu akbar da di du adi dan din dun da di du de Allahu akbar Adama tora ودلا أبا زاد أوذا أتي كلامنا سأفد خرس دسق زز قصة بلو تريفله الله أكبر أكون أنا لما أكون حاجة محمدا صلى الله عليه وآله وسلم أسيق ما ببيتك تيرا أي مور كافر ما الله أكبر مور إسلام الجوما الله أكبر مور فسر ولا ما مور ينميم ما إتجا تشيبي باونا
ala kira dɔn wa ala kira ma dɔn ka i da ko se ala ko i b'a dɔn ni min kun bɛ ala kira dɔn an bɛ tiɲɛtigi yan o ye nabila Isa ye Isa ye ala kira dɔn sabu ala kira y'a yɛrɛ jira Isa la sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tuma min na Mariam y'a sɔrɔ Mariam Maria samana yɛrɛ ma a ye den ma bɔ a la somɔgɔw bɛna ɲininka an Maliyɛn bɛɛ a dun m'a sɔrɔ a yɛrɛ ma cɛ ma s'a ma ala k'a bila ka mizani na o tuma na a kamana guwanlen faso mɔgɔw nana a ma Mariam ye kojugu kɛ nin si ma bɔ anw na e ka nin kɛ nin ma diya an ye k'u b'a jalaki a ma diya a ye ala ko a fɔ ye o ka taa den ɲini Allahu akbar den ye don den ye den sirala cogo di o y'o ɲɛsin den ma den dalen a rasulu Muhammadu ko Isa ma kuma o fɛ kana ba malo kuma o fɛ Allahu akbar a kana ba malo a ka kuma o fɛ o ye den ɲina ko inni rasulun min rabbil alamina Allahu akbar ne ala ka ciden de mɔra ala de yɔrɔ ala de n ci n ba ma a ka n sɔrɔ ka n ci aw ma Allahu akbar nka min y'a fɔ a ye ka nɛn don a la ala kira nana a daturu Isa nɛn kan k'a sɔrɔ kira bɛ kirayara ala yɛrɛ fɛ yen foyi tun tɛ yen a nana kuma Isa fɛ Isa ye ala kira filɛ ala kira a ɲɛ tugu a nɛn kun na tuma min na a y'a ɲɛsin Isa ma Allahumma salli ala sirri bishin في شر بشن بشر بشن وسلم على نور بشن في نور بشن بنور بشن أدر ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بالدوام ملك الله الله أكبر ويا حق صل وسلم على النبي الحق وعلى آله صلاة تحقق لنا بها يا حق حقائق الحضارات والنسب وتجليات ومقامات الأنبياء والمرسلين والأختان والأخوان والأولياء وتعرفنا بها إياها يا ذا المن والإحسان ويا قدوس صل وسلم على النبي المقدس وعلى آله صلاة تقدسنا بها عن زميل الأدران والأوساق والأوجاع والأمراض والتعب والنشب والوسب والمعايب والمشايب والنواعب وتفتح لنا حضرات قدس ذاتك وسرك جل جلاله جل كماله جل جلاله جل كماله وصفتك وخلقك وأمرك يا قدوس يا حنان يا منان آمين آمين ويا أحد بالأحد من الأحد إلى الأحد كل واحد صل وسلم على نبيك الواحد الأحد صلاة توعدنا بها وتصرفنا واحدة يتلو واحدا وتفتح لنا حقائق التوحيد الخاص والخاص الخاص يا من هو الله أحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد يا إله الأولين والآخرين يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والكرام يا إله الليل والنهار يا إله الشمس والقمر يا إله البر والبحر يا إله الحر والبرد يا إله السماء والأرض يا إله الملائكة والروحانيين والجن والشياطين والإنس وجميع الأشياء كلهم نسألك بجاه نبيك وأبيبك وشفيك وأمينك وخيرتك محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أن تكشف عنا عاجل الكرب وتيسر لنا رزقا من حيث نحتسب ومن حيث لا نحتسب اللهم آتنا خير الدنيا وخير الآخرة وادفع عنا شر الدنيا وشر الآخرة وشر خلقك أجمعين اللهم آتنا خير الدنيا وخير الآخرة وادفع عنا شر الدنيا وشر الآخرة وشر خلقك أجمعين اللهم يا من أظهر الجميل وستر القبيح ويا من لا يؤاخذ بالجريرة
ولم يعتق سترا ويا عظيم العفو ويا أسنة التجاوز ويا باسط اليدين برحمتك ويا سامع كل نذوة ويا منتهى كل سبوة ويا كريم صبي ويا مقيل الأسرات ويا متدى بنعمه قبل استيقاظها ويا رباه ويا سيداه ويا مولاه ويا غاية الرغبة نسألك رد عنايتك من كل مصائبة في الدنيا والآخرة ونسألك الخير كله في الدنيا والآخرة ونستعيرك من جهنم ومن عذاب ونسألك يا الله ونسألك يا الله ونسألك يا الله ونسألك يا الله أن لا تسوي خلقنا ببلاء الدنيا ولا بعذاب النار سلام يا مغفو منك داي أيا فو على دي بيسيدم ما صون على دي بيسابرا على كان بمغود فما أنا مللت إن نفس نقبرة لسلسلة فسجدنا قروا هذه لس جمتد تمق أم نجم مخلوم مننا وكالمرب تلقف بسل أخته أخلا أفهمك كنو للفن يا رب مرسلا أعجت الفسق أمجنس قبضة خيس كم سرع سقنا بسئلة فقد مستيت لا يختف بغسل من أقسم الله محمد كن عليك يا الله ما بينك وبين نبيك محمد صلى الله عليه وسلم أن تقضي حوائجنا وأوائد كل من يأتي لنا في هذا المكان إنك قدير على أقل أوائج جميع الناس كلهم قد الله حاجتنا وعادد كل من يأتي لنا بقدرتك يا الله بكمالك يا الله بجلالك يا الله بوعدانيتك يا الله بفردانك يا الله بسمدانيك يا الله بنورانك يا الله بقدوسك يا الله سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم يا سلام سلمنا وسلم أهل دارنا وأزواجنا وذرياتنا وتلاميذنا وإخواننا وأخواتنا وخليلنا وصاحبنا ومحبوبنا من آفات الدنيا والآخرة وعلى آله حق قدره ومقداره الأروي آمين. أجلين كونشلين أنكرمغو الشيخ محمد لمن حيدرا على تقولا نيسونديا ani sewa mu nu ya soro nin koina umadugo anye min soroi anga je ka nyama dawf alhamdulillah rabbil alamin ambe ala tanuka awalen mando aslamau ambe kene min kambi ambe anga zawiya ka mauludu kanaka zawiya tumende do zawiya Sheikh Sharif Muhammad Al Amin Haidara alaka zawiya ambe o mauludu kanade ka mauludu yere asiki kuye muye amfe sawosa mauludu mbesige jamana de togola pour que ka duwawu kɛ jamana ye sɔgɔmadan na an ye kuranɛ kala ka yasin kala ka wirdu kɛ ka a kuncani dalilul khairati duwawu ye a kɛra kun ye an ka jamana ye a bɛ dingɛ min kɔnɔ ya rabbi ala ka jamana in sama ka bɔ dingɛ in kɔnɔ hɛrɛ ala k'a suru jamana in kɔnɔ jamanadenw ala k'u bɛn fɛn kelen ma a kɛ kun y'a ye min ye ala ka jamanadenw don da kelen fɛ ala k'o bɔ da kelen fɛ k'a daminɛ jamana ye région fɔlɔ la fo ka taa se région laban ma ala k'an bɛɛ ŋaniya kɛ kelen ye ala k'an bɛɛ don da kelen fɛ ala k'an bɛɛ bɔ da kelen fɛ mawludu in sigi kun ye o de ye zawiya Sheikh Sharif Muhammad Lamine Haidara ka zawiya fɛ pour que ka duwawu kɛ jamana ye parce que jamana in bɛ sɛgɛlen taama na foyi tɛ se ka jamana in bɔ ni sɛgɛlen taama na ka jamana in basigi ni ala wele tɛ ni dun ko k'i bɛ ala wele f'i ka surunya ala kira de la sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ko n'i tugura ala kira de kɔ ka ala wele ka ala kira bila i ka fɛn o fɛn ɲɛma ko ala b'o duwawu jaabi donc o la mawludu kɛnɛ in sigi kun belebele a belebele kun ye min ye pour que ka duwawu kɛ jamana ye ala ka hɛrɛ kɛ jamana ye ka duwawu kɛ ala ka ɲɛmɔgɔ minnu b'an na ya rabbi an ka président n'a ministre ala ka hakili ɲuman d'u ma ala k'u kɛ président ɲumanw ye ala k'u kɛ ministre ɲumanw ye n'a sɔrɔ olu bɛ fili la ala k'u sama ka bɔ fili na k'u bila sira tilennen kan n'u bɛ sira tilennen fana kan fana ya rabbi ala k'u dɛmɛ o sira tilennen kan ka tila ka duwawu kɛ quartier in yɛrɛ ye mawludu in kɛra quartier min na n'o ye Yɔrɔjanbugu ye duwawu ka
kɛ yɔrɔ jamugu ye ala ka yɔrɔ jamugu sankɔrɔta ala ka yɔrɔ jamugu kɔrɔta ala ka hɛrɛ sama kana yɔrɔ jamugu kɔnɔ tɔɔrɔ min bɛ yarabi ala k'a ɲɔni ka tila ka dugawu kɛ fana an balima minnu bɔra yɔrɔ wɛrɛw la kana an dɛmɛ n'o ye ATT-bugu 700 ye n'o ye ATT-bugu 1008 logement ye n'o ye ATT-bugu 320 ye n'o ye 501 n'o ye Zerni ye n'o ye fo ka bɔ bakɔfɛla mɔgɔ ninnu fo ka se Kalabankura mɔgɔw ma a bɛɛ lajɛlen sera yan ka na an dɛmɛ dugawu in na dugawu bɛ a bɛɛ lajɛlen an b'a deli ala fɛ ala ka hɛrɛ k'an ye an b'a deli ala fɛ ala ka hɛrɛ k'an ye an b'a deli ala fɛ ala ka hɛrɛ k'an ye ka tila tuguni ka dugawu kɛ TV Sherifula bɛɛ lajɛlen ye ka dugawu kɛ TV Sherifula bɛɛ lajɛlen TV Sherifula a baarakɛla maa fɔlɔ f'a maa laban an bɛ dugawu k'a bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ sababu ɲuman yɛrɛ ye bamananw ko dɔnni kunnadi f'i k'a fɔ sababu ɲuman ye jɔnni ye o ye Seyid Sheikh Sherif Usman Madan Haidara an b'a fɔ k'a wale ɲuman dɔn walahi silamɛw ka nimisi wasa sɔrɔ silamɛw ka sankɔrɔta sɔrɔ bi silamɛw ka émission ka ye fo diɲɛ dan na a sɔrɔla jɔnni fɛ a sɔrɔla TV Sherifula fɛ o sababu ɲuman kɛra jɔnni ye o kɛra Sherif Usman Madan Haidara ye an bɛ dugawu k'a ye ala ka si ani kɛnɛya d'an ma an bɛ min fɔ an ka sheikhu ye an bɛ min fɔ an ka kuduwa ye n'o ye Sheikh Sherif Usman Madan Haidara ye donc o la a kana kɔfilɛ dɛ n'i ko i b'i kɔfilɛ i tɛ taa a k'a ɲɛsin a bɛ ka taa yɔrɔ min na a k'a ɲɛsin ye ni ala sɔnna ma dugu kɔni b'u ta de fɔ walahi u b'u ta de fɔ mais ni ala sɔnna ma a bɛ laɲini min ɲini ala bɛ n'o d'a ma parce que an bɛ yɔrɔ min na bi walahi man lam yashkuru nasa lan yashkuru Allah mɔgɔ ma se ka i mɔgɔnifin wale ɲuman dɔ k'a barikada i se ka ala barikada dɛ walahi an bɛ barikada belebele kɛ Sheikh Sherif Usman Madan Haidara ye anw ka nin zawiya in ka mawludu a ka bɔ diɲɛ bɛɛ k'a ye a sababu ɲuman bɛna kɛ Sheikh Sherif Usman Madan Haidara de ye donc o la an b'a fɔ TV Sherifula ala k'a sankɔrɔta ya rabbi a n'a baarakɛlaw ala k'u kanbɛn ala k'u don da kelen fɛ ala k'u bɔ da kelen fɛ ala kana nafiki don ni ɲɔgɔn cɛ ala ka si ni kɛnɛya d'an ma ala ka san caman jira an na si ni kɛnɛya la an ka jɛ ka nin baara ɲuman in kɛ cogo min na assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ala ka sɛmɛrɛ jira an na si ni kɛnɛya la sutura la bonya na kɛnɛya la yallahu ya rabban ala k'an sutura a bɛɛ lajɛlen ala k'an sutura ala ka rahman jamana kɛlɛ min bɛ munumunu jamana kan ya rabbi ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ka bɔ an kan sirifu yɛrɛ barika dɔ lahara mana a ka baara ɲɛna diyara an ye ala ka hɛrɛ k'an n'aw ye ala k'aw sankɔrɔta an den minnu yɛrɛ kalan ongarise ala ka barika d'u la an bɛ dugawu k'an den cɛman musoman an bɛ dugawu k'u bɛɛ ye ala k'u taa ɲɛ ala ka n'u segi kɔ ala kana jugu sew la ala k'u bila u juguw ɲɛ k'u bila u kɔ an bɛ dugawu k'aw aw fana ye aw ni ce aw ni baara ka wale ɲuman na ala k'aw sara ni hɛrɛ ye an sera ka min sɔrɔ k'a lase anw ma an karamɔgɔ a Sheikh Muhammad Lamin Haidara n'ale sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Yɔrɔjanbugu ma a ka zawiya mawludu min kɛ sango san a n'a balimaw n'a sigiɲɔgɔnw n'a ka kalandenw fɛ o de kun ye nin ye an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli ɲinanta kɛra hɛrɛ la cogoya min na san wɛrɛ ta ala k'o yiranna ka Allah subhanahu wa ta'ala deli basigi ni keleya ala k'o sabati an ka jamana kɔnɔ ani silamɛ dugu bɛɛ lajɛlen wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin Ay bonne ne gramo je mina kuma wili balila be manga